Balma oni hera anga fulbe obala jile klingile fens kolme eterno media sella mali kono mali kokan on sanjalbe ka o danser anga émission mandila ola au kasiganya ka partager on sanjalen do ni sunja ka bon kosebe parce que émission ere adamna ona kene sirui adamna salon ni a sankele refana émission korba ere am émission ame a un an anniversaire on a full dama ka nyina ka siganye sondron abay ka wa kisiba bangali nyanaje no ye noeli amna kuma kan bi fana de ka do faral saka don to kan ka hakla jigu fana ke wala fuli kelen ko fe ayo siganye mana chuga dinga karamo ma le révérend pasteur Pierre Dako aba kalama ka ba ale ni anamini kene nyama nyongo fe abaka watita kasika kuma nyofo nyana ka nyingalo jabi ka o fon laji o min wan suyoro ja ali rasul aya partager karamo fuli kan jumi ka lasse abunu man watila eterno media officiel anga fuli be an lame ba na fleba beye uti segen ka lame uti segen ka fuli kan ci di ama anga fuli be awye matika do bela jelenye matika nema keke awka amina yesu tola merci nya foka ba sallo nya kuma 2024 un émission nous et vous serez mes témoins on a qu'une série ni émission d'amener na salon yakma à sankele ni am ala fuga bargada le mitra awni on fait quand marabo salon ka senyina tama karamo bi ne ba fait anga kuma commencer ba mi kan oye wati dafara nya fuga ban soni am sen wala makle dama don ba an walche événement badou mi be nyama ma mal don très bien fan bla je kelbe wala sa yana nga tem yero kono niye ba fait ka nyebla ko do fo ne nga abono ye nous allons prendre carrément. Eterno media fleba anga foli ba beye. Adjaraye. Nous allons seli en chrétien bolo don batote don côté. D'accord. Dati côté. Nango nous allons seli en kamé tcharo de ma. Tchemin kodon tchaoula tché. Le plus grand. Le bas. Nous avons bona beye. Awo. Sebaya betigi minye setana ni dibi fanga tien tiendo o koroni ay jurumu fanga tien ka saya fanga tien ka kaburu fanga tien ka janama fanga tien ka setana ni jino fanga tien alléluia duguya fanga tien amen o tche anko Yesu Krista nanko noeli an kambe odema Yesu Krista doko Yesu Nazartika walma galeka koro de benin bela nanko noeli anko Yesu Krista ala denke alpha ni omega folo ni laban ni mai Yesu Krista kene boda dolo awo Yesu Krista dafale senuma korota lemba mi fanga be mi mbolo sangola ndugolo kan ango ode o cheba Yesu Krista o bangli o de nana o tise ka dogo mogola donc noelite donko e munu be dongo kono aywa ay boko ka boko no on be chedo de kola min to Yesu Krista ha karamo o ko dongo te parce que dongo mana kuma chala de doko 25 doko 25 te karamo braka jassa akara 20 akara 25 akara 22 akon ka jeka foko che bamina ni mika buna beye mi damena ni laban mi ye saya fanga che jurumuntala voilà a ñenama do saraka kunu ani laban ambe ko bangni ñana jere ke ko don ko te alshin na jamba kalshini krabo ni jere ko sabe am te toujours ka ñina fa ka partager nya fo bi amna kuma temba mi kan ay wasa so ni dron ñana jey abc amna ñina maya du mission du baw be jien fon fon ikake kele ikara musotigi ikara chegaro bere sele ñike no ñana jabay wati dafale amna ko temne kambi wati dafara mba fe ka don nya fanyana wati mu fo onye ni temba ye wati dafara wati sera ñina noeli ne amril babla o de koro aba don noeli seli ala ka klenia batolide ala ka klenia seli de d'accord min nana dugukolo kan dugukolo min falen bɛ juguya la dugukolo min falen bɛ mɔgɔ faga la dugukolo min falen bɛ sitani bato la dugukolo min falen bɛ homosexuels la dugukolo min falen bɛ denmisɛnnin feere ni denmisɛnnin faga la ala ka klenia nɔle o de waati dafara waati sera galasikaw sura 4 na verset 4 Paul ko wagatiw dafalen selen ala ye a denkɛ bila kana dugukolo kan ka bangi muso fɛ sariya kɔrɔ d'accord wagati dafalen selen a dafara
asira dafara asira voilà o ɲɔgɔn kɔnɔ donc sisan an y'an sinsin de kan k'a fɔ ko wagati dafara ayiwa ala ka ko bɛɛ bɛ kɛ a wagati de la tiɲɛ don éternel naamu ala ka tariku n'an ko l'histoire de Dieu o bɛ kun fila de ni ɲɔgɔn cɛ kun fila o ɲɛfɔ an ye o kun fɔlɔ alpha ani omega daminɛ ani laban voilà o fana b'o dɔn koyi fɔlɔ ani kɔsa i y'a mɛn ala ka ko bɛɛ diɲɛlatigɛ bɛɛ b'o de ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don o de kosɔn Yesu ko ne ye fɔlɔ ni laban ye a bɛɛ ayiwa diɲɛ dara don min o ye fɔlɔ ye a bɛ laban tiɲɛ don a bɛɛ dara Yesu Kirisa la ani a bɛ laban ale la donc sisan o fila furancɛ la a bɛ fɔ nin ma ko diɲɛlatigɛ bɛ waati min kɛ le temps de l'humanité diɲɛlatigɛ bɛ waati min kɛ dɛ a b'o fila de kɔnɔ i y'a mɛn éternel o la o waati fila nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya la Yesu Kirisa ko jiralen sira kelen verset 8 na a ko ne de ye alpha ni omega ye Yesu yɛrɛ fɔ matigi ala ko ten i m'a ye ayiwa min bɛɛ ni a tun bɛ ani a bɛnna awɔ min bɛɛ ça c'est le présent a tun bɛ passé ani a bɛnna le futur yarɔ sisan n'i bɛ kalan dɔnnikɛlaw ɲininka ko wagati ye joli u b'a fɔ wagati ye saba ye ko saba ko le passé o b'a daminɛ o de la le passé o tɛmɛna ka ban le présent ani l'avenir fɛn bɛɛ b'o de kɔnɔ adamadenw ta de o y'an ta ye ala ta a bɛ daminɛ le présent la ka dɔ fara ka kuma fana n'i tɛ yen i bɛ se ka kɛ passé ye a ye se ka passé dɛ o de kosɔn Yesu ko ne ye min bɛɛ le présent ensuite min tun bɛ ani min bɛ na donc a saba bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ la voilà donc m'a ye ala ka ko ni dafalen ani adamadenw ta kelen tɛ voilà Tiɲɛ. donc Yesu y'o de fɔ o la ala bɛ fɛn o fɛn kɛ o de b'a jira n na k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ kɛ a wagati kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ a wagati de kɔnɔ o ye ala ta ye voilà ala ye waati min sigi Yesu Kirisa nali la o de sera o de kosɔn an bɛ ka kuma nɔliko min kan nin waati yɛrɛ waati bɛɛ la belebeleba de don ala ye waati min di diɲɛlatigɛ ma waati min ka bon n'a bɛɛ o ye Noël de ye ni Noël tun ma kɛ ni Yesu tun ma bange bɔnɛ tun bɛ diɲɛ ye bɔnɛ tun bɛ dugukolo ye bɔnɛ tun bɛ adamadenw ye kisi tun tɛ adamadenw ye kisili awɔ o ye fɛnba ye dɛ donc Noël o ye waatiw bɛɛ la fisaman de ye a ka fisa n'a bɛɛ ye le moment le plus important waati min ni sankolo ni dugukolo bɛɛ tun bɛ ka waati min kɔnɔ o ye Noël ye o ye Noël waati de ye d'accord o waati daba ala yɛrɛ de ye o sigi ka bɔ a yɛrɛ ka sɛbɛya kɔnɔ hakili to a la a ko sa ma sitanɛ ma Genèse kitabu la sura 3 verset 15 a ko don dɔ mɛn na ne farisogo ta mɛn na i kama sa sitanɛ min y'i kunkolo ɲɔɲɔ ani mɛna mɔgɔw kisi voilà ala de y'o ladi ta o waati de sera o de dafalen o de ye Noël ye o de ye Noël ye tiɲɛ don éternel naamu o tuma ala y'o min fɔ ala bɛ k'a fɔ sitanɛ de ye i ye tilenbali ye i ye tilenbaliya don dugukolo tiɲɛ don ka tilenbaliya don adamadenw la ani tɔɔrɔ o tuma ne ala yɛrɛ bɛ na ka i tilenbali kunkolo ɲɔɲɔ k'an ka tilennenya sigi ani k'a di adamadenw ma o de ye Noël ye o de ye Noël ye parce que kisiba nalen se sɔrɔla sitanɛ kan i y'o fɔ kabini kuma daminɛ voilà an ka taa ɲɛ karamɔgɔ ni diyara n kosɛbɛ an bɛ foli d'aw ma halisa a y'a partage i bɔra ka fɔ sisan ala ka tilennenya yala munna ala ka tilennenya karamɔgɔ éternel ne ye ɲininkaliba ye munna tilennenya éternel daba ala ale kelen pe de ye tilennen ye daba ala kelen pe de ye tilennen ye ni adamadenw bɛ tilennenya ko fɔ i b'i jɔ k'i kɛɲɛ ni tilennen de ye n'i jɛngɛnna dɔn dɔrɔn e ma tilen donc min tilennen don f'e ka jɔ a tilennen o de tilennen daba ala kelen de y'o ye o de kosɔn naamu ala bɛ fɛn o fɛn kɛ dugukolo kan baara o baara kɛ dugukolo kan a b'a sigi tilennenya kan a b'a kɛ ka tilen o ye fɔlɔ ye ani a bɛ mɔgɔw ɲini mɔgɔ tilennenw de ɲini a b'a kɛ ni minnu b'a kɛ voilà a t'a kɛ ni tilenbaliya tɛ ala la o t'ala la wa tilenbaliya tɛ se ka don a la ala tɛ tilenbali ala t'a ka baara kɛ ni tilenbali ye ala tilenna mako mɔgɔ tilennu na k'a ka baara mako bɛ mɔgɔ tilennenw na k'a ka baara kɛ o ka jɛya bɛɛ ye voilà o de kosɔn zaburu kitabu yɛrɛ la a bɛ fɔ ko ala ka masa sigilen bɛ tilennenya ni tiɲɛ kan
Zaburu bi shegini konoton kilene ani tiɲɛ ala ka masaya sigilen b'o kan a ka masaya sigilen b'o de kan o kɔrɔ ni ala ye masakɛ ye dɛ a sigilen bɛ sigi chaise min kan n'a fɔ ko trône ni masa sigila o ye kilenya ni tiɲɛ de ye donc ni ala bɛ na ko dɔ kɛ dugukolo kan a bɛ kɛ ni kilenya ni tiɲɛ de ye wa a bɛ mɔgɔ de fana ɲini min tilennen don min bɛ tiɲɛ kan n'a bɛ baara kɛ ni olu ye an k'o to an kɔnɔ o de la Eterno Noël o fana o jusigilan Noël jusigilan ye kilennenya de ye kilennenya an b'a fɛ k'o fɔ an ye voilà Noël jusigilan ye kilennenya de ye parce que ni Noël ye Yesu ko de fo Yesu ka kɛ kilennen de ye kilennen parce que kilennen de bɛna kilenbali kɛlɛ kilenbali ye sitanɛ de ye effectivement ale de kilenbaliya don dugukolo kan donc ala ka kilennenya de bɛna Yesu fɛ ka o kilenbaliya kɛlɛ ka o kilenbali in kɛlɛ ka kilennenya di mɔgɔw ma adamadenw ma Eterno a bɛ ka faamu koyi Noël naamu église bolo bible kɔnɔ denɲɛni dɔrɔn bangeli ko tɛ o dɔrɔn tɛ ayi a bɛ tɛmɛ o kan ala ka fanga a ka masaya sebaya o de bɔra sango la ka na dugukolo kan walasa ka kilenbaliya fanga tiɲɛ kilenbaliya ɲɔɲɔ alléluia o de Noël ye donc n'i ye Noël ta ko denɲɛni ko dɔrɔn y'a jɛ an kana ngulon dɔrɔn masaba in ka masaya yɛrɛ de nana a bɛ fɔ o de ma ko l'incarnation et l'instauration et l'établissement du règne de justice de Dieu o de don o la o de kosɔn kira Esayi ala y'a jira la a mɛnna Esayi sura 9 verset 6 la a bɛ fɔ yen ko den bangera an ye n'est-ce pas den bangera oui denkɛ dira an ma kuntigiya na da kaman kan kuntigiya b'a kaman kan Eterno n'i b'a fɛ ka sɔrɔsi donc ni fanga b'a la ni fanga t'a la i b'a kamankun lajɛ i b'a kamankun lajɛ a ka garidi bɛ yen a ka garidi bɛ yen a fanga bɛ yen de ko kuntigiya ala ka fanga ka sebaya bɛ a kama nin den kaman kan den min dira an ma denkɛ min dira an ma a b'a kaman kan o de ma ko a na wele ko kabako ɲɛjiraba o dɔrɔn tɛ sebaya bɛ tigi a la bada fa hɛrɛ kuntigi Esayi y'o fɔ an ye Esayi y'o fɔ donc o tuma kilennenya bɛ na ni fanga min sigira kilennenya kan o kilennenya de natɔ don dugukolo kan o de la ayiwa o baara min filɛ nin f'a ka labɛn effectivement f'a ka labɛn ala tɛ baara foyi kɛ golobo galaba la a b'a labɛn k'a sɛnsɛn a dafalen kɛɲɛ n y'a fɔ kaban ko ni kilennen ala bɛ na ko dɔ kɛ dugukolo kan a bɛ n'a kɛ kilennenya kɔnɔ en même temps a bɛ mɔgɔ kilennenw de ɲini fana a b'a kɛ ni mun ye o de kosɔn ayiwa a bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ Zakari ani Elisabeth o ye cɛ dɔ n'a furumuso ye cɛkɔrɔba don ani musokɔrɔba Eterno waati dafara Zakari ani Elisabeth dɔw fɔ an ɲɛna ko kan sa ala tun bɛ fɔ ka mun kɛ cɛ dɔ tun bɛ yen docteur don ɲininikɛla don historien mɔgɔ kalannenba don i y'a mɛn a tɔgɔ ko Luka ale ye ɲinini kɛ Yesu ko la awɔ k'a sɛbɛn Luka ye min sɛbɛn ayiwa Zakari ko la an ka lajɛ an ka fɔ an ka tɛmɛ awɔ a y'a partager nin waati la kelen verset 1 a ko ko minnu kɛra an cɛma mɔgɔ caman y'a daminɛ ka olu kibaru sɛbɛn o ko kɛra ninnu ɲɛ minnu ɲɛna kabini u daminɛ tuma nin ci dira u ma ka ala ka kuma fɔ olu ye o ko kibaru fɔ an ye u sɛbɛnbaw ye u sɛbɛn ka kɛ ni u ka seereya ye ko minnu bɛɛ kɛra kabini u daminɛ tuma la ne fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu ko la kosɛbɛ o de kosɔn a jɛlen don ko ne ka kan ka o kow sɛbɛn ka u tugu ɲɔgɔn na e ye Théophile walisa i kalanna ko minnu na i ka dɔn ko olu ye tiɲɛ de ye i m'a ye verset 5 Luka ka Hérode to masaya la Jude kunna Hérode i hakili t'o la sarakalaseba dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ ko Zakari i hakili t'o la Abiya ka jamakulu sarakalaseba tun don a muso tun ye sarakalaseba kuntigi Aron bɔnsɔn dɔ ye o tɔgɔ ko Elisabeth u fila bɛɛ tilennen tun bɛ ala ɲɛkɔrɔ u jalakibali tun don Mati ka sariyaw ni a ka ci fɔlɔw bɛɛ ta fan fɛ Zakari ani Elisabeth k'u fila bɛɛ tilennen kun don ala ɲɛkɔrɔ o sɛbɛnlen i bɔra k'o kalan kita u jalakibali don ala ka sariya bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ Eterno nin ye kumaba de ye nin ye kumaba ye dɛ nin cɛ fila
mɔgɔ fila de bɛ ko fɔ yan n b'a fɛ ka sinsin o kan cɛ fila Hérode ani Zakari oui i y'a mɛn i bɔra kala sisan ayiwa Hérode ani Zakari jɔnni don Galasika kitabu la surana verset 4 ko a ma ko waatiw dafalen selen ayiwa o kɛra o tuma yanni Ala ka a den bila ka na a denkɛ kelen pe bila ka na a ye labɛnni de kɛ a ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ minnu bɛ yɔrɔ labɛn a ɲɛ ka sira labɛn n'i bɛ taa yɔrɔ labɛn kan ka kɛ voilà o kan ka kɛ donc a b'a fɛ ka cɛ dɔ ci min bɛna sira labɛn ale denkɛ ɲɛ o cɛ in fana o bɛna bange minnu fɛ fo ka kɛ mɔgɔ kilennenw de ye tiɲɛ don parce que yɔrɔ fɔlɔ n'olu ma sɔrɔ ayi Clément tɛ tilen ka kuma fɔ a tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fiyewu wa tilennen tɛ don tilenbaliya kɔnɔ i y'o kuma fɔ dɛ ko tilennen bɛ baara kɛ ni tilennenw de ye Éternel jɔn ye Hérode ye sira labɛntɔla filɛ nin ye a y'a partager Hérode fa tɔgɔ ko Antipater o y'a fa ye awɔ an caman tɛ o dɔn a bɛ bɔ dugu min na o ye Idumé de ye Edom ye dugu ye min bɛ Jordani fɛ bi an bɛ dɔɔnin ko Jordani de fɛ voilà d'accord donc Yahudiw yɛrɛw tɛ i y'a faamuya donc Hérode ale tun bɛ masaya la Jude kunna mun y'a se masaya la Jude kunna k'a sɔrɔ a tɛ Yahudiw ye parce que o don Rome ka masaya de tun bɛ fanga la diɲɛ kɔnɔ ok i y'a mɛn Rome masakɛ César Auguste oui o de terikɛ kun don o de y'a bila baara la o de y'a kɛ masakɛ ye d'accord i y'a ye oui donc sisan Hérode kɛra mɔgɔ jugu de ye a tun ka farin kosɛbɛ masakɛ jugu don a tɛ Yahudiw fɛ ayiwa walasa ka a yira Yahudiw la ko n ka farin ni min ye murutiliko kɛ n b'o faga Hérode ye a muso naani de tun b'a bolo muso naani a muso fɔlɔ a y'o faga den 16 tun b'a bolo a ye den dɔw fana faga o denw na ko ni bɛ jiri tigɛ kungo kɔnɔ ko n'i y'a daminɛ si la ko jiri tɔw b'u la o tɔ bɛ siran a y'a daminɛ a yɛrɛ muso n'a denw la olu faga donc mɔgɔw baga tiɲɛna mɔgɔ bɛ siran Hérode tun ka jugu mɔgɔ bɛ siran Yesu bangelen o Hérode de ye denmisɛnnin waa caman faga tiɲɛ don Bethléem donc jolibɔn kun ka d'a ye Hérode ye mɔgɔ jugu ye mɔgɔ tilenbali don donc Hérode bɛ sitanɛ tilenbali taamasiyɛn de jira nin don Israël dugukolo kan d'accord mais ale kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ ko fɔra ko Zakari tun ye sarakalaseba ye i bɔra ko kala sisan masakɛ jugu ani sarakalaseba ko Zakari kun tilennen don ko jalakɛrɛ kun t'a Ala ɲɛkɔrɔ ni Ala ko mɔgɔ tilennen don a ko tilennen de don kuma kɔnɔ mana bɔ Ala ko Ala tɛ mɔgɔ musala ayi a tɛ mɔgɔ malasa ayi Ala tɛ i karese i ye karisa i ye min ye Ala ale b'o f'i ye voilà lagɛsɛ dɛ Zakari donc Hérode ka juguya a n'a juguya min sigi Israël dugukolo ka Jude o don o ma Zakari bali ka kɛ mɔgɔ tilennen ye Hérode de ye Yahudiw ka alabaatosoba jɔ ka d'u ma o wagati o kɛlen sisan a ye mun kɛ a ye Idumeka dɔ de ta ka n'o kɛ sarakalasɛbakuntigi ye walasa o k'ale sago kɛ donc a y'o corrompu donc a ye sarakalasɛbaw caman corrompu o cogo la ten sarakalasɛbaw Ala ka baarakɛlaw caman tun bɛ yen minnu donna tilenbaliya kɔnɔ i m'a ye mais Zakari sɔrɔla mɔgɔ tilennen ye Zakari kɔrɔ ye mun ye Zakari kɔrɔ de ko Ala bɛ a hakili jigin Dieu s'est souvenu Ala y'a hakili jigin Ala hakili tora a la o de Zakari kɔrɔ ye i y'a ye donc Ala ye layidu min ta k'a bɛna tilenbali sitanɛ kunkolo ɲɔɲɔ Ala y'i hakili jigin o la donc waati sera donc o baara ka kɛ a bɛ kana dɔɔni voilà donc a fɔra ko Elisabeth ni Zakari i ko y'a furumuso ye voilà k'u fila bɛɛ tilennen kun don a n'a furumuso Éternel naamu karamɔgɔ furu cɛ ni muso cɛ ka furu aw denmisɛnnin ma kabalen min bɔ npogotigi k'a kɔrɔ fo kana se si ma fo k'aw si jɛ Ala ka n'i jɔ aw ma ko aw fila bɛɛ tilennen don n bɛ se k'a fɔ o bɛɛ ka laɲini ye dɛ Éternel o bɛɛ ka laɲini ye Ala k'a fɔ k'i tilennen don Zakari ni Elisabeth o kɔrɔ ko Ala bɛ k'a fɔ hali Elisabeth ma jalaki yɔrɔ sɔrɔ a cɛ la furu cɛ la a tɛ se ka jalaki o ye furu duman ko ye a tɛ se ka jalaki ayi n'i y'u tilennen kɔni i ye min fɔ sisan cɛya kɔnɔna la a tɛ se ka jalaki i ye nin tilenbaliya kɛ n na a tɛ se a bɛɛ tɛ Zakari ni Elisabeth fana Zakari fana tɛ se ka Elisabeth jalaki i ye nin furuya la i ye nin tilenbaliya kɛ n na karamɔgɔ o furu duman ye dɛ jalakɛrɛ tɛ yen est ce que i bɛ k'a faamu n bɛ k'a faamuya ka fara o kan u fila ni Ala cɛla la Ala ma jalaki yɔrɔ sɔrɔ u la k'a fɔ a ye nin tilenbaliya ko kɛ ne la
o de kosɔn ala ko k'u fila bɛ tilennen kun don i bɔra ko kala sisan Luka kira bila ani k'u jalaki bali don ala ka sariyaw bɛ taa fan fɛ effectivement Eterno naamu dugukolo ka ɲagami sitanɛ ka dugukolo kɛta juguya ka caya mɔgɔ jugu ka caya fɛn bɛɛ ka kɛ juguman Eterno an k'an jija an ka sɔrɔ mɔgɔ tilennenw ye a mana kɛ cogo cogo ni ala bɛ baara kɛ dugukolo kan a bɛ mɔgɔ tilennenw de ɲini wa juguya bɛ bonya tuma o tuma ala bɛ mɔgɔ tilennenw de ɲini il faut que mɔgɔ tilennenw kelen kelenw ka sɔrɔ nin don ala ye jama lajɛ ka na a ma tilennenw sɔrɔ ka na don sarakalasebaaw la ale yɛrɛ ka baarakɛlaw o fana fɛsɛfɛsɛ i y'a faamuya k'u fɛsɛfɛsɛ ka na tɔgɔ da Zakari ka taki n bɛ ka min ɲini filɛ n bɛ ka aw de ɲini n bɛ ka aw de ɲini i y'a mɛn ala ka ko Eterno a jɛlen don dɛ ala bɛ sɔrɔ ka n'a fɔ Zakari ye Zakari wagati sera n b'a fɛ ka n denkɛ bila ka na dugukolo kan walisa ka sitanɛ tilenbali kunkolo ɲɔɲɔ ka tilennenya fanga tiɲɛ dugukolo tilenbaliya fanga tiɲɛ dugukolo kan ka tilennenya sigi ɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la cɛ ni muso n bɛ na den dɔ bange olu fɛ walisa ka baara kɛ n denkɛ ɲɛ Zakari n y'a sɔrɔ k'e tilennen don i muso ye i muso tilennen don ye aw fila bɛ tilennen don ne ɲɛkɔrɔ Zakari a baara bɛ se ka kɛ n'olu ye voilà o don y'a sɔrɔ Zakari bɛ alabato kɔnɔ saraka laseli baara la a bɛ ka nin bɛɛ ye a bɛ ka nin bɛɛ kɛ ala ko Zakari i muso bɛna kɔnɔ ta a bɛna denkɛ bange i b'a tɔgɔ da ko Yohana a bɛ fa ni senu la k'a bɛna ba kɔnɔ a bɛna kɛ tan a bɛna kɛ tan a bɛna kɛ tan a bɛna kɛ tan o Yohana de bɛna baara kɛ ka sira labɛn ka adamadenw dusuku labɛn kabila ala denkɛ ɲɛ n'o ye Yesu ye n'o ye Yesu ye ala ka ko n'u ka jaa sa a y'a partage tɛmɛ ne karamɔgɔ Eterno ala ka gouvernement ala ka fanga ala ka tilennenya n'o bɛna dugukolo kan a bɛna ni tilennenya de ye a bɛna sigi mɔgɔ tilennenw de kan ka baara kɛ mɔgɔ tilennenw de fɛ o de kosɔn a natɔ dugukolo kan a bɛna tilennenya sigi tilennenya tilennenya wa tilennbaliya an bɛ ka kuma o de kan toujours dugukolo fara tilennbaliya la tilennbaliya kɔni karamɔgɔ ɔ mais o bɛna ta ala bɛ tilennenya tilennen de ɲini ala bɛ tilennenya de fɛ a b'a fɛ o de ka kɛ o de kosɔn an k'an jija Eterno naamu an ka kɛ karamɔgɔ tilennenw ye an ka kɛ danaba tilennenw ye an ka kɛ ɲɛminiba tilennenw ye an ka kɛ église comité mɔgɔ tilennenw ye an ka kɛ cɛkɔrɔba tilennenw ye an ka tilen an furumusow ye ka tilen an furucɛw ye hey karamɔgɔ ka tilen denmisɛnw fana dɛ parce que ko ka tilen denmisɛnw ye parce que ko dutigiw fana caman ka du ci bi dɛ ala bɛ an caman minɛ o yɔrɔ de la ka denmisɛnw bɔ ɲɔgɔn na furu tilennenya an ka banba dɔw yɛrɛ ma tilen wolodenw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ o den dɔ fisaya ni dɔ ye surtout ni den bɛ bon ni ala b'a fɛ ka wari di kuma bɛɛ ala b'a fɛ ka koba kɛ ni e ye e b'o kɔnɔ ni den dɔ ka fisa dɔ ye i b'i den ka wari di dɔ ma ko min bɛ na i mago tɛ dɔ la i tɛ dumuni duman yɛrɛ di dɔ ma i nin waati saba min fɔ e tɛ sini dɔn ala de b'o dɔn an ka taa ɲɛ ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen merci beaucoup karamɔgɔ an bɛ tɛtu k'an ka karamɔgɔ fo révérend pasteur Pierre Dako aw bɔra Kayi san waati dafara aw bɔra ka ɲɛfɔ an ɲɛna mun na waati dafara ani tilennenya aw bɔra k'o caman ɲɛfɔ an ɲɛna e min bɛ k'an ta sisan i bɛ se ka se ka taa émission daminɛ su ye an b'an profiter k'an ka partenaire fo association des flambeaux de l'évangile Mali Pascal Damena ka cɛdenw an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min bɛ taa ɲɛ ka muso cɛsabatɔ dɛmɛ yatimɛw dɛsɛbaatɔ fo ka taa se pasteur ma an b'u fo Bezer SRL an y'olu fɔ an ɲɛna studio na sira fɛ a kana jɔrɔ a kana hami an b'o fana fo Timothée Kamate ani Job Kulubali an ka foli bɛ u ye Jama entreprise k'aw fana fo t-shirt ko na sira fɛ banderole basiw a ye se Jama entreprise mɔgɔw fana bara u bɛɛ ka nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye o ka logo kɔrɔ fo ka taa se Job ko de fana ma an y'o fɔ commerçant ba de Garantibu Gona rond point na a bɛ Job sɔrɔ yen alimentation de l'amitié la i mako bɛ fɛn min na malo tulu fo ka taa sukaro ma i bɛ se ka Job sɔrɔ yen ani k'aw ladɔnna fana k'a fɔ Ozana musique minɛn feereyɔrɔ don fɔlikɛ minɛnw min kɛra batterie guitare solo guitare basse fo ka taa se micro filament fo sans fil i mako bɛ fɛn fɛn na fɔli na sira fɛ Ozana musique ɲamakɔrɔ pɔntɔri gɛrɛfɛ o ka nɛgɛjuru sira filɛ nin ye a ye wele a ka taa turucɛ ye a ka dɔn k'a fɔ ko fɔlikɛ minɛn ɲɛnamaw minnu dabɔra anw yɛrɛ kama yan nɔ farafinna o de bɛ Ozana musique la an bɛ foli di aw ma ani k'a ka nɛgɛ kɛrɛfɛ tigilamɔgɔw fana fo n'o ye Kamate ale bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la an bɛ tɛmɛ ka Ezayi Kamate fo David Sakɔ Simiɲɔ Kulubali Benjamin an ka foli bɛ aw bɛɛ ye toujours an tɛ sɛgɛn k'an ka karamɔgɔ fo le révérend pasteur Pierre Dako kuma bɛɛ n'an sera ma waati waati a bɛ bɔ ni thème ye thème bɛ d'a ma a b'a jaabi karamɔgɔ an kumana thème ba min kan o ye waati dafara i y'o ɲɛfɔ an y'o faamuya ko munna tilennenya i y'o fana fɔ an ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko ala ale tilen don wa a tɛ baara kɛ ni maa tilennbali ye karamɔgɔ fana diyara n ye n b'a fɛ ka ɲininkali min sɛmɛ la n ka ɲininkali laban ni thème ba in kɔnɔ o ye nin ko yala Yesu bangeni de nana ni ala ka tilennenya ye dugukolo kan wa karamɔgɔ hatɛ
Éternel. Allah b'a fait kana kilenya de si dugukolo kan. Yo fo. O kilenya tɛna baganw fɛ, a tɛna jiriw fɛ, a tɛna fiɲɛ fɛ. Nka a bɛna adamaden dɔ de fɛ, mɔgɔ dɔ de fɛ. Yesu Krista. O de kosɔn an y'a fɔ kuma daminɛ ko don ko tɛ mɔgɔ ko de don, cɛ dɔ de ko don. Ayiwa. Don ko tɛ yɔrɔ in ka den sa. O kilennenya sigili dɛ dugukolo kan dɛ. O waati de sera, o de sera Ala fɛ. Bon ni Ala ka baara min waati sera a b'o kɛ. A b'o kɛ. Fanga si tɛ se k'o bali. Fanga si. N'a ta sera. Voilà. An ka to Ala bolo sa. Ɔ sisan a kɛlen ka Zakari ni Elisabeth sɔrɔ. Furu cɛ furumuso kilennenw. Ba kilennen. Jalaki yɔrɔ tɛ minnu na. Fɔra. A ye denkɛ kilennen d'u ma. N'i ko Yohana. Yohana ye fana baara kɛ ni kilennenya ye. A fɔra ye a fɔ a ka. A nakun kɛ. A nakun fɔra cogo o cogo a y'a kɛ ten k'a dafa. Ala ka ko bila sa. Éternel. Sisan Ala denkɛ yɛrɛ bɛ na. Yesu Krista. Mina ko kuma fɔra ka min waati jan. Yesu Krista. Donc a bɛ pɛrɛn la sisan. Yesu ni e tun mana an tun mago sara. Yesu ni e tun mana sitanɛ tun bɛ mɔnɛ don adamadenw la. Yesu ni e tun mana jahanama tun bɛ yɛlɛ. Tiɲɛ don. Nka Yesu nana a barika Ala ye. Ala ka kilennenya nana. A barika Ala ye. Kilennen Yesu. Luka a taara ɲɛ a ka sɛbɛnni na. A ka ɲɛfɔli la. A ye mun fɔ tuguni. A ko a ka kitabu la sura 2 verset 6 la. Luka. Awɔ. A y'a partager. A ko. Éternel, k'aw to Bethléem, Mariama jigin tuma sera. Éternel, waati selen filɛ dɛ. Ko k'aw to Bethléem, Mariama jigin tuma sera. Mun de y'u se Bethléem? Yusufu ni Mariama tun bɛ Nazareth. Oui. Masakɛ tilebali jugu min tun bɛ Rome, ko César Auguste, n'a bɛ fanga la. N'o de tun b'a fɛ k'a ka yɛrɛbonya jira, k'a jira ko ale bɛ ka diɲɛ mara. O don a bɛ ka diɲɛ bɛɛ de mara. Oui. K'ale bɛ ka diɲɛ mara ko fanga b'a la. A ye sariya de ta ko ayiwa ale ka mara bɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ adamaden bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn recensement. Effectivement. Bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i faso la. Bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn. I bɛ yɔrɔ min na i t'i tɔgɔ sɛbɛn dɛ i faso i b'i tɔgɔ sɛbɛn c'est à dire que a diyagoya de don bɛɛ kan. Donc a kɛra wajibi ye Yusufu ma ka na Bethléem. Oui. Yusufu ye Bethléem ka de ye Dawuda bɔnsɔn don. Mariama fana ye Bethléem ka de ye. Donc fu fana t'u tɔgɔ sɛbɛn. Voilà fu kana. O dun b'a sɔrɔ Mariama kɔnɔ falenba don. Recensement dun date sigira. O waati dun fanga ye dɛ. I yɛrɛ ye ko masakɛ jugu. Ala tɛmɛna masakɛ tilenbali in César in ka sariya fɛ k'a ka mɔgɔw bɔ Nazareth ka na n'u ye Bethléem. Effectivement. U sera Bethléem tuma min na ko Mariama jigin tuma sera waati sera. Bethléem. Awɔ. Waati dafara. A bɛna dafa yen. Mariama jigin tuma dafara a sera. Kilennen na waati sera. Denkɛnin kilennen denkɛ kilennen min bɛna sitanɛ kilenbali kunkolo ɲini a sera. Alléluia. Waati sera. Galasɛkaw sura 4 verset 4 o de fɔ an ye ko waatiw dafalen selen Ala ye a denkɛ ci ka na dugukolo kan ka bange muso fɛ. Éternel. Naamu. Ala ka fanga. Ala ka kilennenya a ka kuntigiya o nana dugukolo kan a waati yɛrɛ de la. I y'a faamuya. N y'a faamu. Adamadenw y'u ka fanga digi mɔgɔw la. Sitanɛ y'a ka fanga digi adamadenw kan. A ye adamadenw meleke k'u beleke k'u ladon tilenbaliya kɔnɔ. Tiɲɛ don. Fanga caman sigira tilenbaliya kan. Kosɛbɛ. Nka fo Ala ka fanga min sigilen bɛ tilennenya ni tiɲɛ kan fo kana dugukolo kan ka fanga baara cogo ɲuman jira adamadenw la. O de kosɔn Bibili b'a fɔ an ye ko fɛn bɛɛ ni a tuma don. Waati sera tilennenya kana dugukolo kan. Waati sera ayiwa tilennenya kana lafiliba kan. Lafiliba o de sitanɛ ye ale de mɔgɔw lafili. A mɔgɔ lafili. Lafiliba don. Ka foyi la. Sitanɛ don. Ayiwa o tuma kiiri bɛna tigɛ tilenbaliya de kan. Ni Ala ka kilennenya nana a bɛ kiiri tigɛ tilenbaliya de kan. Siga foyi t'o la. Voilà o tuma Yesu bɛ na ka kiiri tigɛ sitanɛ de kan ka kiiri tigɛ jurumu kan ka kiiri tigɛ kaburu kan ka kiiri tigɛ saya kan ka kiiri tigɛ jahanama kan ka kiiri tigɛ juguya kan ka kiiri tigɛ jinɛw kan dibi fanga kan. O Yesu nakun ye. O Yesu nakun ye. Tilennenya bɛ na o kiiri de kɛ justice. Oui. I y'a mɛn. Wala Yesu kelen pe ale de bɛ se Ala ka tilennenya kɔrɔ. Ala ka tilennenya ye fanga min ye jala min don adamaden gansan tɛ s'a kɔrɔ. N'a dari kamankun kan a bɛ kari. Kira si tɛ min bɛ se Ala ka tilennenya jala kɔrɔ. Yesu kelen pe. Yesu kelen pe. N'i ma bɔ Ala la i tɛ s'a kɔrɔ. O ka fɔ ka jɛya. N'i ma kɛ tilennen i tɛ s'a kɔrɔ. Dafalen senuma Yesu Krista a y'a ta a ye Ala ka masasigilan tilennenya a n'a tiɲɛ a y'a ta ka sigi a kamankun kan k'a bɔ sango la ka na dugukolo. A kelen pe.
o ka fo ka jɛya voilà karamɔgɔ ni diyara n ye tɛmɛnen halisa karamɔgɔ bɔra ka fɔ an ye dɛ ko Yesu nali o de kosɔn a ka tilennenya dugukolo kan o de kosɔn Marika sura 1 na Yesu yɛrɛ nali a bangelen Marika awɔ a ye baara daminɛ tuma min na Marika fana bɛ min sɛbɛn an k'o lamɛn Marika sura 1 verset 14 ka partager an bɛ taa ɲɛ ka bɛɛ lajɛlen kelen fo ayiwa waati kɔni b'an kɔ nka an bɛ bɛɛ fo Éternel waati b'an kɔ an ka nin kalan joona an ka tɛmɛ Yohana bilalen kaso la Yesu taara Galile jamana la a tun bɛ Ala ka kibaru duman wajuli kɛ i m'a ye verset 15 a tun b'a fɔ ko waati dafara sa Ala ka masaya suruyara a ye nimisa aw ka jurumu la ka da kibaru duman la Yohana bɛ ka fɔ ka to kaso la Yohana bila kaso la tuma min na masakɛ jugu Hérode fɛ i y'a mɛn kilenbali Hérode fɛ a ye Ala ka cɛ kilennen minɛ k'a bila kaso la o waati de Yesu fana ye baara daminɛ parce que Yohana ka baara banna oui ale nana min kama o mission accompli la o banna yɔrɔ tɛ Yesu yɛrɛ bolo sisan kilennen yɛrɛ Yesu a yɛrɛ wajuli daminɛ oui a bɛ yala dugubaw la dugumisɛnw na a b'a fɔ ko waati dafara Ala ka masaya nana aw cɛ ma Ala ka kilennenya nana aw cɛ ma Ala ka tiɲɛ nana aw cɛ ma Yesu ko ale Ala ka kilennenya ye ale de kilennenya ye ale ye tiɲɛ ye ale sira ye ɲɛnamaya ye tiɲɛ don Éternel Yesu ka wajuli kɔnɔna la mɔgɔw wele ka nimisi ka da kilennenya la ni adamadenw ma sɔn kilennenya ma Yesu dugukolo tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'an ma sɔn kilennenya dugukolo tɛ hɛrɛ sɔrɔ wa an bɛ sɔn kilennenya ma cogo di ni kilennen de bɛ sɔn o de ma Yesu Krista o de kosɔn Noël tɛ donko ye i y'o fɔ Noël tɛ diinɛ ko fana ye diinɛ ko tɛ an chrétien dɔrɔn tɛ dɛ ayi karamɔgɔ ayi dɛ Noël Yesu Krista ye bɛɛ de ta Ala ka kilennenya de don min nana mɔgɔ b'a fɛ ka kilen Ala ye mɔgɔ b'a fɛ ka kisi ka don Ala ka masaya kɔnɔ f'i k'i kilen Yesu kɔfɛ o kɔrɔ n'i ma kilen Yesu kɔfɛ n'i jiginna n'i taara don diinɛ ko la e ma ya gɛlɛya min bɛ bi dugukolo kan n'i y'a gɛlɛya tila diinɛ ko fana jɔrɔ ka bɔ a la dɛ diinɛ jɔyɔrɔba de b'a gɛlɛya an bɛɛ bɛ société kelen kɔnɔ an b'a dɔn min don tiɲɛ don mais kilennenya kilenbaliya de bɛ yen kilenbaliya de bɛ yen o de kosɔn Éternel welekan dɔ de bɛ n fɛ welekan tɛmɛnen karamɔgɔ ka kuma kun cɛ a ye sigi n'a ye ani ka partager fana Éternel média officiel karamɔgɔ ka welekan i sigi ka ɲɛ ka lamɛn balimakɛ balimamuso i tulo deli ka lamɛnni kɛ i ye chrétien i tɛ chrétien nka i ye adamaden de ye Yesu kilennen nana e kosɔn i tulo ma jɔ nin welekan fɛ i kisili waati o de dafara Noël o de ye wa o wajuli de filɛ ka se i ma bi i bɛ kisili min ɲini n'i b'a fɛ ka kisi ka don Ala ka arijinɛ kɔnɔ ka sigi Ala ka masasigilan kilennen kan i ka da Yesu Krista la kilennen ale kelen pe yen n balimakɛ balimamuso i ka hɔrɔnyali ka bɔ kilenbali bolo sitanɛ bolo ka bɔ saya bolo ka bɔ dibi fanga bolo ka bɔ jinɛw bolo ka bɔ jurumu bolo ka bɔ kokolonw bolo ka bɔ nɔgɔlenya kow la da kilennen la o waati dafara o de sera i ma n balimakɛ n balimamuso malidenw burukinabew nizɛrikaw ayiwa AES jamanadenw waati dafara kilennen o bɛ an wele an ka tugu ale kɔ an ka tugu ale kɔ an bɛ kilennenya min ɲini an ka tugu Yesu Krista kilennen kɔ o de ye an ka kisili da ye AES bɛ kisi Yesu Krista kelen pe de bolo Yesu Krista de bɛna AES kisi k'an ka jamana ninnu kisi ka bɔ kilenbaliw bolo k'an ka jamana kisi kilenbaliw b'a fɛ ka kilenbaliya minnu ta ka na bi an ka jamana kan k'an faga k'an kɛlɛ ten gansan Yesu Krista kelen pe de bɛ se k'an kisi ka bɔ u bolo o de kosɔn Ala ka kilennenya wagati sera Ala ka kilennenya wagati sera nin ɲinan Noël seli an y'a bila miiriliba min kɔrɔ o de ye nin ye wagati sera an ka da Ala ka kilennen la Yesu Krista i ka nimisi i ka jurumu la walisa i ka kisi Ala ka dugawu ye matigi ka fanga di aw ma amina merci beaucoup an ka foli bɛ halisa karamɔgɔ ye aw bɔra k'a ye sisan bɔra ka thème ba min walawala ye o ye nin ye ko waati sera waati dafara karamɔgɔ bɔra ka walawala an ye sisan an bɛ foli di aw ma k'aw ladɔnniya k'aw bɛ se ka émission in sɔrɔ an ka bɔlɔsiraw bɛɛ kan Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp, Éternel média officiel à Sudron ani une émission sur fana vous serez mes témoins aw na kɛnɛ seerew ye aw bɛ se ka su siɲɛ fila kalo kɔnɔna avec le révérend pasteur Pierre Dakou ayiwa sisan an bɛ tɛmɛ n'a ye toujours karamɔgɔ Noël kɔni sera yanni an ka bɔ kuma na an bɛ cogoya d'i ma
i ka joyeux Noël ko souhaiter balmake an baramuso yi be duwawu kɛ amen ko ɲina Noël seli amen ala ka kɛ hɛra ye amin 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 malidenw bɛɛ ye amina ka kɛ hɛra ye amina ayisi jamanadenw bɛɛ ye amina ala ka ɲina Noël seli amina ala ka barika don an ka ayisi jamana ɲɛmɔgɔw la amen ɲina Noël seli ala ka kilenenw mɔgɔ kilenenw lawuli fan bɛɛ walasa k'a ka baara kɛ ɲina Noël seli ala ka kɛ duba ye ayiwa adamadenw bɛɛ ye Yesu nana Yesu kilenen nana adamadenw bɛɛ ye cogo min na ala ka kɛ duba ye kilenenw bɛɛ lajɛlen ye ala ka an bɛɛ ɲuman don san kura kɔnɔ aw san bɛɛ joyeux Noël. Merci beaucoup aw kan bɛɛ san kura kɔnɔ na 2026 merci bien.